Mamadou Thiam, chargé de la formation et de l'emploi professionnel, Union malienne des aveugles UMAVO. An ka bi lajɛrɛ ye journée de formation et de sensibilisation kunnafoni ni ɲɔgɔn lafaamuyali journée don yurugu yurugu kan. Bi journée laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka nɔfanya n'o ye maa minnu ka lujura b'u ɲɛna nɔrɔ dɔlen ka bɔ minnu ka yeta ma olu ka kunnafoni yurugu yurugu kan ani yurugu yurugu bɛ se ka kɛlɛ cogo min na. A hakilina tabaga ye coalition des organisations pour la lutte contre la corruption et la pauvreté a ɲɛsilen don IMAV ma bi lundi donya in na. N'i ye a jateminɛ an ka o yuruguyurugu bɛ se ka kɛ baarakɛdaw la a bɛ se ka kɛ ko caman na o yuruguyurugu yɛrɛ d'une manière générale a bɛ bɛɛ de toucher donc mɔgɔ minnu considérés don comme personne non handicapée a ka jugu olu ma kuma tɛ mɔgɔ minnu considérés don comme lujura bɛ mɔgɔ minnu na parce que lujura ye fantanya fana cause ba ye donc maa lujuratɔw olu ka fantanya fana barika ka bon. Donc ce qui fait que ni yuruguyurugu kɛlɛla a bɛ se ka kɛ sababu ye ka fantanya fana kɛlɛ cogo min na. Ne tɔgɔ ye Amidu Kulibali. N bɛ baara kɛ coalition des organisations de la société civile la n'o ye jɛkulu ye jɛkulu min bɛ yen n'ale ka baara ye yuruguyurugu kɛlɛli ye. N bɛ baara k'o la ni olu ka chargé de suivi évaluation n'o ye kɔlɔsilikɛla ye. Mais bi an bɛ yan bi fɛnkɛ la n'o ye Institut national des jeunes aveugles n'o ye IJA ye an nalen bɛ ka na kunnafoni di yan kalandenw ma ka kɛɲɛ ni yuruguyurugu walew ye yuruguyurugu wale minnu bɛ yen ni olu bɛ se ka sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna na ka na kunnafoni di u ma walasa an n'u ka se ka baro kɛ ka se k'u bilasira ka se k'u fana ka hakilinaw fana ta ka segin ni olu ye walasa an ka baara bolodaw fana la ka se ka hakili fana to a la an bɛ se ka baaraw boloda ka ɲɛsin u ma cogoya min na. Min nana ni hakilina ye an b'a fɔ o ma ko la célébration de la journée africaine de lutte contre la corruption n'o bɛ kɛ san o san kalo tile 11 o kɔnɔna de la coalition ye nin activité initiée ka nin bila sen kan k'a fɔ ko a bɛ na ka na kunnafoni di ka baro kɛ ni kalanden minnu bɛ yan ka baro kɛ ni u ye ka se k'u hakililaw fana dɔn ka se ka u bilasira ni yuruguyurugu walew fana ye ani ka se k'u bilasira yuruguyurugu wale a bɛ se ka kɛlɛ cogo di ni a ma ɲɛ fana ko a kɛra a bɛ se ka kofɔ cogo di ka se ka kunnafoni fana d'u ma walasa u ka se ka olu dɔn donc o de kɔnɔna na bi sɔgɔmada in na an nalen don ka na baro k'u fɛ o baro in kɔnɔna na baro ninnu bɛna tali kɛ fɛn belebeleba saba de kan fɔlɔ an b'a fɔ o ma ko contrôle citoyen de l'action publique n'o ye fasoden yɛrɛ ka se ka sɛgɛsɛgɛli ye ka se ka kɔlɔsili kɛ foroba baaraw bɛ se ka kɛ cogoya min na an ka kɛɲɛ n'an ka nimisiwasa ye ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka kɔlɔsili kɛ ka kɛɲɛ ni o ye o ye kalan kun fɔlɔ ye ni barow bɛna bɔ o kan baro kun filanan ye jumɛn ye o ye yuruguyurugu walew yɛrɛ ye n'an b'a fɔ o ma ko le concept de la corruption donc an bɛna an da don o la baro kun sabanan bɛna kɛ jumɛn ye an b'a fɔ o ma ko les mécanismes de dénonciation et de prévention de la corruption donc yuruguyurugu wale yɛrɛ an bɛ se ka a kofɔ cogo di o kɔfɛli kɔfɛ an bɛ se ka a kunbɛ cogo di donc o la o baro kun sabanan in o bɛna tali kɛ an b'a fɔ o ma application dɔ b'an bolo n'o ye application kɛnɛkanko ye o bɛna tali kɛ application kɛnɛkanw kan ni ale bɛ se ka sɔrɔ play store fɛ ka se ka yuruguyurugu walew kofɔ hali n'i ma kalan mɔgɔ min fɛn bɛ yen k'i bɛ se ka whatsapp message ci vocal fana b'a la hali ni se ka sɛbɛnni kɛ i bɛ se ka vocal fana enregistrer ka se k'a ci n'i y'a jateminɛ kan i b'a ye k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ yuruguyurugu walew bilama a kɛlen don fɛn min ni dɔ de bɛ ka fara a walew kɛli kan don o don donc n'i y'o ta k'a i b'a ye k'a fɔ a kɔlɔlɔ ka bon jamanaden bɛɛ lajɛlen kan mais principalement maa minnu bɛ yen ni ala y'olu fana la garisɛgɛ lujura fana la olu fana ka kɔlɔlɔ ka jugu ka tɛmɛ tɔw ta kan parce que misali la i n'a fɔ e taara service public dɔ la ko o taara i ka baara kɛ baara in kan ka kɛ e ye 100 parce que peut-être hali n'a sɔrɔ a dɔw la prix affiché len don k'a fɔ k'a bɛ kɛ 100 e bɛ se k'a ye parce que ni e ɲɛw ka ɲi e bɛ se ka kalan mais mɔgɔ min bɛ yen n'o yɛrɛ t'a ye dun donc o tigi ka kɔlɔlɔ o fana ka jugu ka tɛmɛ maa min bɛ yen ni o tigi bɛ se ka yeli kɛ donc maa minnu bɛ yen ni ala y'olu garisɛgɛ kɛ yuruguyurugu ye yuruguyurugu wale kɔni ni olu kɛra maa ye a bɛ kɛ maa min na o kɔni an bɛ se k'a fɔ ko a bɛ se ka o kɔlɔlɔ o ka jugu fo k'a fɔ dan tɛ juguya min na a dɔ fana bɛ se ka kɛ jumɛn ye i n'a fɔ an y'a ye k'a fɔ o de la an sera yan bi parce que an y'a ye k'a fɔ maa si man ka den kɛrɛfɛ parce que n'i y'a lajɛ yuruguyurugu wale a bɛ kɛ bɛɛ la a bɛ kɛ fan bɛɛ fɛ donc n'a bɛ kɛ bɛɛ la a bɛ kɛ fan bɛɛ fɛ parce que service bonda tɛ yen k'a fɔ ko ni service bonda ye ko yuruguyurugu wale de b'o la sinon n'i y'a sɔrɔ k'o bɛ yen an bɛ b'a kɛlɛ ka bɔ yen a bɛ ban mais a bɛ an ka comportement de la a b'an ka taabolow de la donc ni a kɛra ko a b'an ka taabolow de la a bɛ an ka comportement la o kɔrɔ ye ko a bɛ fan bɛɛ fɛ a bɛ kɛ wagati bɛɛ lajɛlen na donc o kɔnɔna na o de la an y'a kanu k'a fɔ an bɛ na mɔgɔ minnu fana bɛ yen n'ala y'u garisɛgɛ lujura ka n'u fɛ ka se ka kunnafoni fana d'u ma ka baro kɛ n'u ye walasa ka se k'u bilasira yuruguyurugu wale kɔlɔlɔ u bɛ se ka kisi a ma cogoya min na n'a yɛrɛ ma ko a kɛra u la k'u kɛra a dɔnfɛn ye
u kan ka se bɛ se k'a lakodɔn cogo di parce que yuruguyuruguwale n'a kɛr'i la i kan ka se k'a lakodɔn pour que maa min kɛra kɛba a sababu ye k'a kɛ i la ɲangili bɛ se ka ta ka kɛ k'a tigi sɛgɛrɛ cogo min na walima e maa min ni e kɛra yuruguyuruguwale a kɛra e maa min na walasa i bɛ se ka bila i ka hakɛw kɔnɔ cogoya min na. Ne tɔgɔ Mohamed Gakou, ne ye projet lycée responsable OSC ka dankan ye. Thème min yɛrɛ bɛ yen nɔ mun choisira par l'Union africaine o ye promouvoir la dignité humaine dans la lutte contre la corruption. Donc yuruguyurugu kɛlɛli la tant que ni adamadenya na sugu dɔ t'i la ni dignité na sugu dɔ t'i la a ka gɛlɛn i ka yuruguyurugu dabila a ka gɛlɛn i ka yuruguyurugu kɛlɛ. Donc ni Ala y'an balima minnu fana lajarabi ni lujuraw ye yuruguyurugu kɔlɔlɔ ka bon mais a kɔlɔlɔ ka bon olu fana ma kosɛbɛ. Donc o de la an projet lycée ka objectif ye ka yuruguyurugu kɛlɛ mun bɛ dankari muso npogotigiw ani lujuratɔw ka hakɛ la. Donc o thème de b'an bolo an bɛna masala a kan ka lujuratɔw informer ka ɲɛ kosɛbɛ pour que yuruguyurugu kɔlɔlɔ bɛ se ka dɔgɔya o kan cogo min na. Donc mɔgɔ min ɲɛ tɛ ko la o kɔni o bɛ se ka manipuler cogo na sugu dɔw la. Donc n'i taara hali service dɔw la n'i ma informer a ko ninnu na kosɛbɛ u bɛ se k'a f'i ye nin de bɛ yen ka sɔrɔ o tɛ yen. Donc a ka dama ka mɔgɔ minnu tɛ yeli kɛ a dama ka kan lujuratɔ bɛɛ lajɛlen na. Donc olu ka yuruguyurugu kɛlɛli kɔlɔlɔw bɛ adamaden yɛrɛ kan kuma tɛ lujuratɔw kan. Awɔ hakilina caman b'an bolo i n'a fɔ o hakilina yɛrɛ dɔ ye nin journée ye. Donc an tɛna dan nin kelen ma événement caman bɛ nalen an bɛna journée de sensibilisation caya an bɛna conférence caya pour que u yɛrɛ bɛ se k'u sen don yuruguyurugu kɛlɛli la cogo min na. Parce que n'i y'a mɛn i bɛ yuruguyurugu kɛlɛ il faut que i yɛrɛ fɛnɛ sen ka don a la. Donc n'i t'a dɔn yuruguyurugu ye fɛn min ye a ka gɛlɛn i k'a kɛlɛ. Donc an tɛna dan nin ma an bɛna journée kɛ an bɛna pièces théâtrales bɔ an bɛna activité caman kɛ 22 septembre bɛ nalen journée internationale de lutte contre la corruption fɛnɛ bɛ nalen o hukumu kɔnɔna la an bɛna activité caya pour que yuruguyurugu kɔlɔlɔ bɛ se ka dɔgɔya cogo min na